aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka fura ɲini Mali gɛlɛyaw la Mali minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga a ye sigi dɔ kɛ ni société civile ma ɲɛmaw ye ni o ye forobatɔn ye kɛnɛ in sigira sen kan minisiri dagayɔrɔ de la jumadon salon min kun dayɛlɛnna walasa ka baarako ani baaradegeko nun don ba la o kɛnɛ kun cɛra ka bɛn ni sibiridon avril kalo tile 15 ye Bamakɔ yan o de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalalibaw kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnaw foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 12 la an karamɔgɔba Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a ye taama kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma taama in senfɛ a jɔra yɔrɔ camanw de la ka foli kɛ ani kolomo kariliw Moktar Bagayogo a bɛ segin ka ɲɛfɔli k'a ɲɛ o kow kun kan san 2017 Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a ka nin taama in a kɛra wasa taama ani kunnawolo taama ye baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna kabiri avril kalo tile fɔlɔ fo ka na bɛɛ lajɛlen kuncɛ avril kalo tile 12 kabiri Mali dugu laban Zegwa Côte d'Ivoire kaw bɔra ka caya ka Seydi Sherif Usmane Madani Haidara kunbɛn ka na se pɔgɔ ma a ye duwawu don kɛ pɔgɔkaw ye ni ka sɔrɔ k'a kunda ɲele kan duwawu kɔfɛ ɲelekaw ye a y'a kunda yɔrɔ min kan sa o kɛra kɔrɔkɔ ye ni ka sɔrɔ ka na bisimila minɛ Buwake bɔra ka caya ka bisimilali kɛ Sherifkɛ n'a ka sɛrɛkulu shira Buwake le 2 avril o sɔrɔla k'o kunda yɔrɔ min kan o kɛra Abidjan ye n'o ye Côte d'Ivoire faaba yɛrɛ ye Zenuwakaw bɔra ka Sherifkɛ kunbɛn a dugutigi ani a alimamiw duwawu don ani dakurunya 2 laselen kɔfɛ ye a sɔrɔla ka na don Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire yɛrɛ faaba ye ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 14 waatiw ma o kɛnɛ bisimilali de kɔfɛ avril kalo tile 3 a wulila ka foli bila Abidjan maabaw la a diinɛ ɲɛmaw Cheikh Abubakar Fofana ni ka taa se kalifa général ma Mustafa Sonta Cheikh Imam Malik Konate avril kalo tile 4 Jamiyatu Ansardine tɔnden minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ olu b'a fɛ ka so belebele min jɔ k'a kɛ siyɔrɔ ye karamɔgɔ Haidara ye o biriki fɔlɔ dara o kɛnɛ nin kan o kɛra nisɔndiya ani ɲagariliw ye sabula Mali Ansardine tɔnden minnu bɛ kɛnɛ kan Côte d'Ivoire ta minnu bɛ yen ninnu bɛɛ bɔra u ka nisɔndiya n'u ka farifoniw k'a yira kɛnɛ nin kan o Côte d'Ivoire maa ɲɛmaw y'a yira kɛnɛ nin kan k'a fɔ so ni mina jɔ ka ban san kelen kɔnɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a bɛ segin ka taa a dayɛlɛni baaraw kɛ avril kalo tile 5 Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ani Côte d'Ivoire tɔndenw sigira ka ladilikan d'u ma ka bilasiralikan d'u ma ni ka duwawu donkɛw ye o de tɛmɛnen kɔfɛ avril kalo tile 6 Sherif Usmane Madani Haidara ani sɛrɛkulu u ye Abidjan dugu kɔnɔna bila ni ka u kunda dugu min kan o kɛra Divo ye yanni u kɛ se Divo u tɛmɛna Andonis Tesali hɛrɛma kɔnɔ Juradugu Garo Sherifkɛ ye dakurunya 2 lase yen ni ka sɔrɔ ka na don Ogodo ka duwawu donkɛ Ogodokaw ye ani bule a bɛ don Divo tumana min na o y'a sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛna Divo maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiyaw yira ni Sherifkɛ ka nali ye avril kalo tile 7 Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a ye kunda Suberekaw kan Suberekaw bɔra ka caya nka domikɛ ye tumana min na o y'a sɔrɔ Ala y'a ka hɛrɛ shuru n'o ye sanji ye wajulu min tun bolo dalen don a labanna ka kɛ sɔgɔmada fɛ wa Suberekaw ye so belebele min jɔ o dayɛlɛnin kɛra o sɔgɔmada kelen u ye ŋaniya siri kɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka boulangerie belebele min fɛnɛ jɔ walasa alisilamɛdenw bɛ se ka baara kɛ cogo min o birikiden fɔlɔ o dara Seydi Sherif Harun Haidara fɛ fo ka taa se Misiri birikiden fɔlɔ ma Dabama ka so Suberekaw ka laseli kɔfɛ Sherifkɛ ye ɲɛsin yɔrɔ min na o kɛra Daluwa ye a nana don Daluwa ni ka laseli kɛ olu ye ni ka sɔrɔ ka bɔ ye k'i kunda Buwake kan a bɔlen Daluwa a ye duwawu kɛ Gonatekaw ye ni ka bɔ ye ka na Bɔnɔkaw duwawu kɛlen kɔfɛ olu ye a nana dugu min na o bɛ wele ko Buwafile ni ka bɔ Buwafile ka na Yamusokɔrɔ Paatu Salami kɔnɔ dakurunya 2 laselen kɔ Yamusokɔrɔkaw ma a nana Tibisu ni ka sɔrɔ ka na bisimila minɛ Buwake dugu kɔnɔ o wulada kelen ka laseli belebele kɛ Buwakekaw ye u ka balonci kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ la laseli ninnu laban waati Ala ka hɛrɛ shuru la an kan n'o ye sanji ye avril kalo tile 10 Seydi Sherif Usmane Madani Haidara n'a ka taamadenw bɔra Buwake ni ka u kunda kɔrɔkɔkaw kan u fɔlɔla dugu min na o de welela foroforo dugutigi a alimamiw a maabaw u bɛɛ lajɛlen bɔra Sherifkɛ ye duwawu kɛ olu ye ni ka sɔrɔ ka na bisimila minɛ Kacola maabaw olu ka kumaw tɛmɛnen kɔfɛ a ye duwawu kɛ ni ka sɔrɔ ka na Ɲangarama dugu kɔfɛ a nana Logo ni ka sɔrɔ ka don Kɔrɔkɔ ka bɛn 17h waati ma Kɔrɔkɔ cɛw a musow a denmisɛnw a maabaw bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiyaw lase ni Sherifkɛ ka Côte d'Ivoire munumunu taama ninnu ye Kɔrɔkɔkaw ye so belebele min jɔ k'a kɛ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara bisimilayɔrɔ ye a nana yiriban tigɛ ka bɔ o da la so min n'a bɛ lakafo ka bɔ soden caman na ani salon belebele ani dunanjigiyɔrɔw Sherifkɛ nana bisimila minɛ o yɔrɔ nin na
avril kalo tile 11 Sayed Shari Usman Madan Haidara a ye seginso sira ta o sira nin de kɔnɔna na a nana jɔ sinima cale ka fatiya ta olu ye ni ka sɔrɔ ka na don feerekɛkaw ye ŋaniya sirikɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka kalanso belebele min jɔ k'a kɛ denmisɛnninw ladɔnniya yɔrɔ ye silamɛya diinɛ na a ye o birikiden fɔlɔ da ni ka sɔrɔ ka na feerekɛkaw ka lajɛrɛ kɛnɛ yɛrɛ kan ka dakurunya 2 lase dabama ka diinɛ na ka sɔrɔ ka taa foli bila feerekɛ maabaw la n'o y'a faamalakaw ye guvɛrnɛr n'a ka jama a ka cakɛda kɔnɔna na feerekɛ bilalen kɔfɛ a nana duwawu don kɛ buwangolonkaw ye ka bɔ wangolo ka na jawala ka duwawu don kɛ jawalakaw ye u ka juma misiri belebele da la ni ka sɔrɔ ka foli di ɲelekaw ma ka na taama bɛɛ lajɛlen kuncɛ pɔgɔkaw fɛ yen dakurunya 2 lase pɔgɔ k'u fo k'u barikada sécurité minnu ni Côte d'Ivoire jamana ye olu di ka da sirifukɛ kan ka taama kɛ a ye foli ani barikada kɛ ka se olu ma ni ka sɔrɔ ka frontière tigɛ ka don faso Maliba kɔnɔna na. Minisiri ɲɛma kura Abdoulaye Idrissa Maïga a ye sigi kɛ ni société civile jɛkulu ye ni o ye furubatɔnw ye primature la minisiri dagayɔrɔ walasa ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin Mali lahalayaw ma an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi furubatɔn ninnu walasa u ka se ka dɛmɛ don gouvernement ma ka se ka ko dɔw mada Mali jamana kɔnɔ Kadi Jakite Seydou Ɲare Chérif la Jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲamada sɔrɔlen fɛ. Conseil national de la société civile jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ a bɛ f'u ma ko furubatɔn wa forobatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a ka baara dɔ ye ka se ka sigi ka fɔ nɔgɔya forobatɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani forobatɔnw ni u baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o kadara kɔnɔ Mali jamana minisiri ɲɛmɔgɔ kura ani forobatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu sigira ka kuma wagati la ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarabila minnu cayalen don an ka jamana kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn lajɛrɛ an nana weleli kan de lamɛn gouvernement kura sigira ko kan ka na pour que an ka se ka masala parce que gɛlɛyaw bɛ an ka jamana na gɛlɛya caman min ye lakana gɛlɛya ye gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen min ye baarakɛlaw ka laɲinitaw minnu bɛ santé la minnu bɛ éducation na donc an ye masala kɛ an y'an yɛrɛ jira k'a fɔ ko an kɔni nana an hami ye min ye o ye baara ka kɛ ni hakili ye baara ka kɛ ni hakilisigi ye a ka kɛ ni lamɛnni ɲuman ye parce que an tɛ se k'an ka laɲini an ka sɔrɔ ni an ma baara kɛ ni hakili ye o ye kun fɔlɔ ye an ye min gɛlɛya an ye filanan min fɔ o ye min ye cogo bɛɛ la lamɛnni fan fila bɛɛ la a ka se ka kɛ a sabanan ye min ye an fana an de ye citoyen ye an de ye société civile ye a ka kan olu k'an lamɛn an tɔɲɔgɔn ninnu fana minnu ye baarakɛlaw ninnu u ka se ka an lamɛn parce que gɛlɛya in an kan ka wuli ka bɔ yen mun na parce que musow ni den minnu bɛ wolo bi caman min bɛ sa u man kan ka sa parce que furakɛbaliya de don min tɛ mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ minnu bɛ gɛlɛya wɛrɛw la minnu fana bɛ sa donc an k'a lajɛ hakilila joona parce que don o don min tɛmɛna banni de bɛ fɔ maakɔrɔbaw denmisɛnnin fitininw muso minnu bɛ jigin o ye ko ye min a man di an ka jamana na surtout gɛlɛya minnu b'an kan parce que aw b'a dɔn gɛlɛyaba min b'an kan an ka jamana ka kɛ jamana kelen ye an ka kɛ laɲini kelen ye an ka jamana ka a ka nɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ n'a ma tɛmɛ o yɛrɛ kan donc an masalala o de la o y'a daminɛ dɛ o t'a bannen ye an ko fana yanni a k'an wele an ma sigi o parce que médiation min kɛra kɛnɛya ko la ani kalanko la ani ko wɛrɛw la an sen b'a la u ye jɛrɛ ta ani kɔ fɔ an de b'a cɛmancɛ la an bɛ kuma ɲɔgɔnya la mais sisan an bɛna dɔ fara kan tuguni pour que nin gɛlɛya min bɛ yen an ka se k'o kɔrɔta k'o ɲɔni ka bɔ yen an ka ɲɛsin gɛlɛya wɛrɛw ma minnu yɛrɛ b'an bali sunɔgɔ la an bɛɛ b'o dɔn an ka jamana fan kelen an ka jamana fan filanan a bɛɛ lajɛlen a bɛ a kaminen don mais an ka jamana ye jamanaba de ye
an ka dala fana jamana badu ni jamana wɛrɛw da i b'a sɔrɔ bi a jɛnsɛra mais foyi t'an jɛnsɛ an hakili ka bon an kɛ wɛrɛ ka ca an ka fɛɛrɛw ka bon an y'a sɔrɔ fana jamana in an mɔkɛtaw y'a dilan k'a ban an tɛ se ka tiɲɛ a bɛ ɲɛ ni ala sɔnn'a ma an kɔni an dalen b'a la ka fɔ nin bɛɛ ye gɛlɛya min bɛ se ka tɛmɛ an kan fo an ka sewa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Mali ministri ɲɛmɔgɔ kura ka fɔ la a ko a bɛ wele bila ka ɲɛsi forobatɔw ma u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔ forobatɔw ni fanga sinamatɔw ani jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu a ka ja jamana den bɛɛ lajɛlen ye olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to jamana yɛrɛ bɛ basigi. Mali ministri ɲɛmɔgɔ ani conseil national de la société civile ni ɲɔgɔn cɛ u jɛra ka duwawudon kɛ ka ala deli an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min wa an ka ministri ɲɛmaya dagayɔrɔ n'o ye primature ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministri ɲɛmɔgɔ kura a ka nin wale yi a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye a kelen do ka sigi ka fɔ min laɲini ani a baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ye an ko minnu ma ko sɛndikaw. Salon min kun dayɛlɛnna walasa ka baarako ani baaradegeko ta ka don ba la u kun cɛra ka bɛn sibiri don avril kalo tile 15 de ma kɛnɛ in sigira sen kan palais de sport de la Amdalaikaw fɛ yen nɔ Amadu Kamara Muhammed Sidibe Sherifla Jabaranso tɔgɔ la. Salon belebele min bilara sen kan ka ɲɛsi denmisɛnw ka baarako an'u ka baaradege koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'an b'a wele ko salon de l'emploi et de la formation professionnelle ni nin y'a ta ko naaninan ye a baaraw kuncɛliw bolodara bi sɔgɔmada in na palais de sport kɔnɔ cɛsiriw ani wulikajɔw walasa denmisɛnw ni musow ka baarako o kow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ ka kɛɲɛ ni salon labɛnbagaw olu ka laɲini ye. Bon, an ye nimisi wasa camanba de sɔrɔ a kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban parce que an ka nimisi wasa yɛrɛ fɔlɔ an ka cible kun ye jeunes de ye jeunes kun ka se k'u intéresser salon na en même temps u kana turu cɛ dɔrɔn ka taa donc jeunes ye salon dɔw sɛbɛ la u y'a 3 jours bɛɛ kɛ u bɛ tile yan sɔgɔma fɔ 16h an ye panel fɛn fɛn kɛ a conférence fɛn fɛn kɛ jeunes y'a assister fo ka taa fɔ a banna en plus an n'an ka partenaires ANPE ni APEJ donc u ye temps d'an ma fana ka conférence kɛ jeunes k'a faamuya a n'an ka structure différents minnu fana bɛ yen olu bɛɛ ye an nisɔndiya salon in kɔnɔ quoi parce que an fɛ échange min don salon dabɔra milieu échange min kama a y'a objectif atteint parce que jeunes bɔra o ni partenaires ye ɲɔgɔn ye donc échange ɲɛnamaw kɛra vraiment o de tun ye essentiel y'an bolo. Salon belebele ni an b'a wele ko SAFEP ni nin y'a ta ko naaninan ye a ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka dayɛlɛ denmisɛnninw ye u na se ka wuli kutu u ka baarakow an'u ka baaradegekow koɲɛw olu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ kɛnɛ min kɔnɔ salon in sigi kun y'o ye. Effectivement salon in nana la diyara n ye mais surtout a thème de diyara n kosɛbɛ à savoir la formation professionnelle parce que an ka jamana bɛ yɔrɔ min na an bɛ wele pays en voie de développement parce que jamana in tɛ se ka développer n'an ma sinsin bere ɲɛnama di formation professionnelle ma jateminɛ min kɛra o ye ne yɛrɛ ka jateminɛ aussi en tant que consultant c'est que n ye baara kɛ formation professionnelle kan kosɛbɛ c'est qu'un jateminɛ min ka fanba yɛrɛ problème ka ca ma fanba yɛrɛ ye min ye c'est qu'il y a une inadéquation entre la formation professionnelle et ce qu'on appelle les besoins les secteurs prioritaires de l'économie c'est-à-dire que formation professionnelle min bɛ yen a tɛ basé an ka jamana sɔrɔ wɛrɛ kan kosɛbɛ jamana sɔrɔ ye fɛn 4 de ye bi agriculture élevage pêche an bɛ se ka min fana fɔ ka fara kan bi bon n'an ma ɲɛ k'an formation professionnelle développer fanga o yɔrɔ de jateminɛ k'an ka formation professionnelle orientée jamana sɔrɔ o yɔrɔ kan. O hokumu kɔnɔ an b'a yira la k'a fɔ ko ni salon belebele n'a bɛ sigi san o san natucom maaw fɛ ani a dɛmɛbaga jɛkulu i n'a fɔ ministère de l'emploi et de la formation professionnelle ale ni a dɛmɛbaga jɛkulu tɔw. Demlaka minnu bɛ Mali kɔnɔ u ye balimaya sigi dɔ kɛ sibiri don Mohamed Lamine Dem u ka misiri kɔnɔna na Banakɔrɔni sigi laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min ni o bɛna Demlakaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan balimaya la Mariétou Diallo Fuseni Keita Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ in kan an k'u ɲamada. San o san Demlaka fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn ye belebele boloda ka se ka sigi k'u ka du kuma fɔ ni ka ɲɔgɔn dɔn. O hokumu de kɔnɔna la ɲinɛta kɛra fara ɲɔgɔn kan ba ye Mamadu Lamine Dem ale ka misiri kura la Banakɔrɔnikaw fɛ yen ala ye diɲɛ don o don da dɔ bɛ fara Demlakaw kan Mali fantan 4 bɛɛ kɔnɔ cɛkɔrɔbaw ka fɔ la ni fara ɲɔgɔnkan in bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara u ka balimaya tin kan wa a ka kan a ka sinsin walasa Demla denmisɛnninw olu ka ɲɔgɔn dɔn ni ka tagama cɛkɔrɔbaw senɔ la ni ɲɔgɔnye in senfɛ Demlakaw y'u ka association sigi sen kan o ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Demlakaw fara ɲɔgɔn kan. An Demlakaw an miirila k'a fɔ n'an sera ka ɲɔgɔn dɔn
ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka denbayaw fara ɲɔgɔn kan donc a bɛna hinɛ caman don an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ balimaya sinsin k'a lasigi kosɛbɛ bon bibi in na mun ka fisa mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na aw bɛ ɲɔgɔn dɔn n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ se ɲɔgɔn ma fo aw ka fara ɲɔgɔn kan de n'aw farala ɲɔgɔn kan aw fana bɛ fanga sɔrɔ aw bɛ ɲɔgɔn dɔn donc o de y'a kɛ an fana miirila an ko bon n'i y'a mɛn ko i bɛ sini dilan i bɛ kunun de kalama ka bi dilan ni kunun ta ye ka sini ɲɛ sigi n'o ye donc o de y'a donc an fana ko an wulila ka se an ka mɔgɔw bɛɛ ma fɛn fɛn tɔgɔ ye dɛmu ye awa dɛmu dɔrɔn tɛ fɛn fɛn furula dɛmu ma a kɛra muso dɛmu furula mɔgɔ wɛrɛ ma a kɛra cɛ dɛmu furula mɔgɔ wɛrɛ ma an ko ka balima ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc jamu in dɔrɔn tɛ dɛ dɛmu dɔrɔn tɛ donc an fɛn fɛn ɲagamunen bɛ tɔw fana na donc an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan aw ɲɛ b'o jama de la yan. An ye appel lancé internet fɛ denbalaka minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛ taa fɔ maa 1600 la donc Bamakɔ fana famille fɛn o fɛn bɛ yan famille ba an ye mɔgɔ kelen t'a la pour que ka bureau dilan bureau dilanni man gɛlɛn a baara parce que an y'a yira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a ta ma sɔrɔ a ka to membre la a kana don bureau la minnu tan bɛ minnu bolo olu ka bureau baara an kɔni kun b'a kɔrɔ ni Ala sɔnn'a ma an ka fanga n'an ka dɔnniya ani an ka nafolo an b'a don a la laɲini fosi tɛ to yen na fo ɲɔgɔn dɔn an ka famille ka sude ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn kunko kɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana ka kanu ani hinɛ dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini y'o de hakilila ɲuman dɔrɔn de bɛ anw na hakilila fosi t'an na fo ka baara kɛ jamana jɔ jamana cili tɛ k'a fɔ siya kɛlɛ tɔn o tɔn tɛ balima tɔn de don hɛrɛ ɲini tɔn de don n'an ye sera ka hɛrɛ ɲini ka na jamana in kɔnɔ an b'a kɛ n'an sera fana ka baara kɛ ka jamana in développer an b'a kɛ fɛn o fɛn ye ɲuman ye tɔn in b'a la ɲini mais juguman kɔni an t'o ɲini Ala fɛ. Nin ko in yɛrɛ hakilina bɔra Ala ma hinɛ la Mustafa Dɛmu wa ni don kɛrɛnkɛrɛnlen de la Dɛmulaka denw mɔdenw mɔkɛw ani mamusow bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka don in ɲɛnamaya. Don min talen do jolila sira sɔrɔli o banaw la dɔgɔtɔrɔw fanfɛ kɛnɛyali nasiraw fɛ o bɛ bɛn avril kalo tile 15 de ma o ɲɛnamayara laboratoire and pharmacie baarakɛlaw fɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka jɛkuluba ni o ye Anatel Faye Tata Ture Seydou Ɲare Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Bana caman bɛ min n'a bɛ se ka kɛnɛya tigilamɔgɔw lasɔrɔ u ka baara taabolo kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma accident d'exposition au sang min n'u bɛ se k'a sɔrɔ banabagatɔw furakɛli senfɛ jeli fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin waleya ɲɔgɔnna y'i lasɔrɔ i k'i yɛrɛ yira o de laɲinilen don nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ nin waleya ɲɔgɔnna ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ caman bɛ yen minnu tɛ sɔn k'u yɛrɛ yira nin waleya in kɔfɛ. An ye baro kɛ min kan bi baro in ye jeli n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka baarakɛla yɛrɛ ɲagata dɔ la s'a ma cogo min an ye baro in kɛ o de kan bon nin thème in c'est l'organisation mondiale des biologistes de thème in ta comme a ka décision donc u ko ka partager ni biologistes ye bon Mali ye jamana dɔ ye u gouvernement na baarakɛlaw u jɛna ka protocole dɔ sigi ni nin ɲagata sugu y'i sɔrɔ i kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ o sira bɛɛ yiralen don mɔgɔw la mais maliyɛn yɛrɛ de tɛ a b'u sɔrɔ u t'a fɔ u t'a ko fɔ donc n'i m'a ko fɔ e bɛ se ka dɛmɛ cogo di pour que ka se ka i kisi bana kuntan ninnu ma sisan n bɛ se ka weleweleli min da biologisiw tulo kan o ye i kɛra biologiste médical ye o i kɛra biologiste environnementaliste ye o i kɛra biologiste vétérinaire ye o bɛɛ k'i hakili to a la k'a fɔ an ka baara bɛ se ka ɲangata las'an ma donc pour que o ɲangataw kana se an ma f'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka to ka ɲɔgɔn kunnafoni ka to ka ɲɔgɔn bilasira pour que ko o kunbɛn. N'i ye adamadenya yɛrɛ taabolo jateminɛ ni nin waleya ɲɔgɔnna y'i lasɔrɔ a bɛ ɲini fɛ i kana ko bila dagirinda la
sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman si ma i ka baara taabolo kɔnɔ i n'a fɔ baarabila walima saya yɛrɛ min n'a dama ka kan banabagatɔ ani furakɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma. Bi don ye don belebeleba dɔ de ye min lawulila vraiment technologie biomédico kama n'a bɛ fɔ olu ma ko journée internationale du biotechnologiste. Donc au journée internationale o ye don belebeleba dɔ de ye min na bɛnnen don vraiment labo baarakɛlaw kama. Donc au don kama an ye conférence dɔ organiser an ka association n'a bɛ fɔ ma ko Antelfa association ye jɛkulu min sigilen don labo bɛɛ lajɛlen kama labo mɔgɔ ni bɛ baara kɛ labo kama ani vraiment hygiéniste mɔgɔ bɛ jɛlɛya ko baara ni fɛnw na an ka association sigilen don olu de kama. Donc an jɛra ka conférence belebele labɛn pour que ka diɲɛmɔgɔ labɔ kalama ka Mali labɔ kalama diɲɛmɔgɔ labɔ kalama vraiment les accidents d'exposition au sang, c'est-à-dire kɔlɔlɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya kɔnɔna na n b'a fɔ bakurunba o cogo la kɔlɔlɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔya kɔnɔna na i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw exposelen don bana minnu kama. Donc pour que an se ka ɲɔgɔn lajɛ journée in na an ka kuma o kan bakurunbaliya la ne bɛ laɲini kɛ k'a fɔ an tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ labo kɔnɔna na minnu bɛ ni hygiénistes don n'u bɛ jɛlenya ta fana o ka na an ka jɛ an ka baara kɛ parce que an ka association an ka jɛkulu in a tɛ mɔgɔ kelen kama a bɛ Mali bɛɛ lajɛlen de kama. Janto yɛrɛ la o laɲininen don kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ u ka baara taabolo kɔnɔ walasa ka se ka gɛlɛyaw kunbɛn min n'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba ye baara taabolo kɔnɔ. Comité Ansardine ka bɔ sigida fɔlɔ la u ye consultation dɔ kɛnɛ sigi sen kan min senfɛ mɔgɔw bɛ se ka taa u yɛrɛ lajɛw fu u da kɔnɔnaw ani u ɲɛ kɛnɛ in a sigira sen kan an karamɔgɔba Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara a ka mɛndɛrisaso de la Tata Touré Seydou Ɲare olu de tun bɛ Chérif la Jabarani so tɔgɔ la. Fédération Ansardine comité min sigilen don commune 1 na u ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔ ni cakɛda dɔ ye min n'a bɛ wele Temps d'aide Mali olu ye lajɛli dɔ boloda min n'a bɛ wele consultation ka ɲɛsin ɲɛ ani da kɔnɔna ma walasa mɔgɔ minnu bɛ ni degun b'u kan da ani ɲɛko ta fanfɛla la olu ka se ka lajɛ ni ka nafa sɔrɔ ni consultation in senfɛ a kɛnɛ kan commune 1 Ansardine mɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ in sigikun ma dabɔ fosi kama fo n'a kɛra ka dɛmɛ don mɔgɔ ma ni bana bɛ mɔgɔ minnu na. Bon bi baara min ala sɔnna ma an y'an balima tirikiw wele u kana visite médicale k'an ye commune na ala sɔnna u nana an ka wele jaabi bon baaraw daminɛna mɔgɔw kɔni bɛ ka passe kelen kelen donc an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ye ala k'a ɲɛtaga d'a ma an karamɔgɔ ala k'a mɛn an ye ala k'an yɛrɛ kɛ komɔgɔ ɲuman ye ala k'a ka baara ninnu ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔ ni kira bonya ye sallallahu ala rasul baara in ye tile kelen baara de k'a daminɛ sɔgɔma ka se wulada fila ma an bɛnna o de kan. Bon welekan min bɛ n bolo ka se nin ma bon vraiment ka bɛn gɛlɛya min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ n'u nana dɔ ta ka bɔ an ka gɛlɛyaw kan bon vraiment a diyara n ye a bɛnn'a ma an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ala ka taa ɲɛfɛ ala ka sababu ɲuman kɛ bon pour le moment an sera ka mɔgɔ min sɔrɔ recensement na a bɛ taa mɔgɔ 1000 na fɔlɔ bon komi an y'a f'u ɲɛna de n ka mɔgɔ bɛ mɔgɔ 2000 de la mɔgɔw kɔni bɛ ka na dɔɔni dɔɔni komi bɛɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ kun fɔlɔ min nana a bɛ 1000 bɔ fɔlɔ an ye min recenser kumakan laban b'an bolo an bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw ala k'a cɛya ala ka banabaatɔ ala ka lafiya d'an ma ala k'o kɛ kira bonya kama sallallahu ala rasul. Ni lajɛli senfɛ mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan u nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin waleya in ye sabula u y'a yira k'a fɔ nin waleya in nafa ka bon kosɛbɛ bari ka d'a kan filɛli kɛra ka sɔrɔ musaka ma bɔ n'o ye consultation ye wa a bɛna kɛ bɔda sira ye banabagatɔ caman ma minnu n'u ka degun bɛ ɲɔgɔn na san caman. Ne ka consultation kɛra ka ban ne kɔni y'a fɛn min faamu a la o ye hɛrɛ de ye quoi parce que n'i y'a jateminɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka baara mɔgɔw lajɛ fu jamana fantan ka ca quoi mais ni mɔgɔ sɔrɔ la min ko a ye na n b'a lajɛ fu hali ni u ma fura d'a ma n'i y'i ka bana dɔn i bɛ se a furakɛ cogo la quoi o kɔni ne b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ni jamana kɔnɔ ni mɔgɔ caman sera k'i cɛsiri ta an bɛ lafiya kan mankan ye jamana kɔnɔ fantanw dɛmɛbaliya de don quoi mais ni setigiw y'a fantanw dɛmɛ an bɛɛ bɛ lafiya quoi. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ minnu ye wulikajɔ boloda ka taa nin consultation in kɛnɛ kan a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye wa a bɛna kɛ sababu ɲuman ye banabagatɔw ma u k'u ka banaw sidɔn ni ka tila k'a furakɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a sera ka jamana minnu kibaruya fara ɲɔgɔn kan k'a lase anw ma an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. La guerre
Guinée Conakry jamana kono Abubakar Tumba Jakite Musa Dadisi Kamara maa min ye Kafo Jaso jamana ɲɛma bilen kɔfɛ ni ka jamana mara n'a ka waatinin kɔnɔ fanga sinamatɔnw faralen ɲɔgɔn kan ndolati kɛnɛ ba kan ko u bi nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin a mɔ ka sabu kɛ u ɲɛ bɛ la k'a fɔ maa min don a b'a fɛ jagoya ni k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini ko u tɛ jɛ ni a ye maa 150 ni kɔ minnu bɔnɛna u nina o senfɛ ni sigasigana ɲɛsin bɛ Abubakar Tumba Jakite in mɔ k'a fɔ ale de kun bɛ sɔn ka ye a ko ɲɛkun na n'a kun bolila ka taa Senegali jamana kɔnɔ a kɛlen kɔfɛ ka mugu yɛrɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ ka ɲɛma Musa Dadisi Kamara ma ko jogi o kunkolo yan b'a fɛ n'o donnina ka taa ni o ye Burkina Faso faaba la wa ka furakɛli kɛ yɔrɔ la ni kɔsada in na Senegali ma ɲɛmaw kɛmɛ k'a bila ka na di a faso ma Laginɛ jamana ɲɛma kuraw ma n'olu fɛnɛ kɛmɛ k'a minɛ k'a kɛ wula yani a ka kere do cɛ lapasaba minnu bɛ a la u k'u ma ko avocat olu ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ u ka maa bɛ bolo min kan ko bolo ɲuman tɛ kaso la o kɔrɔ ye a bɛ yɔrɔ min na a degunnen don adamadenya hakɛw kɛmɛ ka fɛn minnu fɔ ni o kan ka jɔ maa minɛ ne ye ko o fan ji tɛ ka kɛ a ye lapasaba ninnu avocat labanna k'u dase fɛn wɛrɛ ma ka jira k'a fɔ kɔsada in na Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé ye taama dɔ kɛ Faransi jamana kɔnɔ min senfɛ a da sera Abubakar Tumba Jakite ani maa wɛrɛw ka lahala ma barisabu ka d'a kan Abubakar Tumba Jakite min minɛnen filɛ nin ye bi maaw fɛnɛ bɛ yen minnu ma minɛ nka sigasiganaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ ko in bɛ kɛ don min na olu fɛnɛ ni Abubakar Sidiki Jakite Tumba ta kun bɛ file kelen na u b'a jira k'a fɔ maa 100 ani maa 50 ni kɔ minnu bɔnɛna u ni na ndolati kɛnɛ ba in na a y'a ko Abubakar Tumba Jakite kelen tɛ ani maa minnu jɛra a ko ma olu dɔw kɛmɛ ka jɔyɔrɔbaw minɛ bi fanga yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ surasi ɲɛma bɛ u la a dɔw yɛrɛ kɛmɛ minisiri ye nka Alpha Condé jamana ɲɛma Faransi jamana kɔnɔ a ka kuma jɛngɛna ka taa fa dɔ de fɛ ka kɛ i n'a fɔ minnu ni sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin olu mɔ wale kelen ni olu ni Abubakar Sidiki Tumba Jakite kan ka gosi bere kelen na ni olu bɛ kɛnɛma bi u bɛ jɔyɔrɔbaw la a kɛra n'a fɔ a bɛ k'u jɛya ko u sen tɛ fɛn na o de ma bɛn Abubakar Sidiki Jakite Tumba ka lapasabaw mɔ ko u bɛ a jira jamana ɲɛma la k'a fɔ a da sera o min mɔ o ye Faransi jamana kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ni maa tɔ ninnu jɛya ko fɛn dɔw sariya kɔnɔ min tɛ bɛn lapasabaw y'a yira k'a fɔ Tumba Jakite yɛrɛ bilama bɛ kaso fa min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Laginɛ faaba la Conakry kaso gabugu dɔ de nɔrɔ bɛ ale fɛnɛ ka kaso kurunin kelen la o funteni de bɛ don a kan o kumana a bɛ sɔrɔ ka kɛ i n'a fɔ maa min bɛ ka dibi a ka kaso nin kurunin kelen ni kɔnɔ k'o tɛ bɛn adamadenya hakɛw sabatili la. Niger ma ɲɛmaw jumado avril kalo tile 14 lɔkɔliden 83 minnu minɛnen kun do u bolo u y'u bɛɛ lajɛlen bila u taara bɔ k'u jɔ procureur ɲɛkɔrɔ procureur ye jamana ɲɛmayaso ka nɔnabila de ye kiiribulon kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ u ni bilali ka kan u bɛɛ lajɛlen minɛna sanfɛ kalanso ba de la Niger faaba la Ɲame ka sabu kɛ u ni lakanatigilamaaw polisilakaw ye ka taa bali bana ni sɔrɔlasigi kɔnɔntɔn boloda ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma fo a kɛra sababu ye ka lɔkɔliden kelen bɔnɛ a nin na kuma min na ni kasobo dabaw bi yɛlɛ lɔkɔliden tɔw kunna kɛ ka yenfa dedew maa 80 ani maa 3 ninnu bɔtɔ jalaki min bɛ ne kun do u ka u bi minɛ don min o ye de k'a fɔ u ye nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan min ma kɛ sariya kɔnɔ jɛma kɛ ni a ye u k'a kɛ wa o kɛra sababu ye mɔgɔw ka muɲuko maɲaka taa ni ka segiw k'o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tiɲɛ mɔgɔw ma se k'u taa yɔrɔw lasɔrɔ nɔgɔya la ko wa ko u ye Mamudu Tilenya boloda ka ɲɛsin jamana fanga fɛnɛ ma u k'a ma ko rébellion contre l'autorité de l'État lɔkɔliden 83 minnu bilalen filɛ nin ye kelen bɛ u la min y'a jira k'a fɔ procureur de la République ni o ye jamana ɲɛmayaso ka maa bilalen ye kiiribulon kɔnɔ a ye olu bilali min kɛ k'a ma dɔwɛrɛ kɛ a ye sariya baara de kɛ barisabu ka d'a kan ko olu ma fɛn kɛ olu kɔni bilara bi nka olu fɛnɛ dusukun kamikami de don barisabu ka d'a kan maa kelen bɛ u la min bɔnɛna a ni na u ni lakanatigilamaaw ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn sɔrɔ la nka hali bi Niger faaba Ɲame a sanfɛ kalanso lɔkɔlidenw ka jɛkulu min bɛ yen o ɲɛma Jori Ibrahima a ko hali bi a bɛ wele da ka ɲɛsin lɔkɔlidenw ma u ka to u jɔyɔrɔw la maa o kuma ni wele sera u ma ka bɛn ni lɔkɔlidenw ka laɲini dɔ sabatili ye u ka wele in jaabi barisabu ka d'a kan u ta in dabɔkun de ye Ɲame lɔkɔliko a bɛ se ka sabati cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lɔkɔliden 4 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ye lycée lɔkɔlidenw ye olu kɔni minɛna k'olu datugu ninnu bɛ ka bila kuma min o kɛra o maa 4 datugu waati fɛnɛ ye jalaki fɛnɛ ɲɛsin bɛ olu ma k'a fɔ u ye nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ka sɔrɔ a diɲɛ ma di u ma.
ni ko wɛrɛ kɔni ma kɛ kɔni ala bolo ma a bɛ sɔn k'a fɔ ko nin ye faransi jamana ɲɛmaa François Hollande ka jamana ɲɛmaa bisimilata da ye Marc Christian Kabore Burkina Faso jamana ɲɛmaa bɛ taamana ka ɲɛsin faransi jamana ma kabini juma taama in senfɛ Marc Christian Kabore ani faransikaw ka surasiya ministre Jean-Yves Le Drian ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ a jumadon kelen fɛnɛ na a bisimilala faransi jamana ɲɛmaa François Hollande fɛ jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ la nin bɛna kɛ siɲɛ filanan ye François Hollande a ka rɔ Marc Christian Kabore bisimila kuma ɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye lakanabaliya farafina cɛcɛ kana jamanaw kan barisa ka d'a kan o bilama de ye waati lɔko ye ni u k'a ma ko actualité Burkina Faso jamana bilama a yɛrɛ bamanciya walew bɛ a dala o kumana a bɛ ka faransi ka dɛmɛ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jumadon sɔgɔmada yan b'anw fɛ Roch Marc Christian Kabore y'a jira François Hollande la k'a fɔ a ka di a ye Burkina Faso jamana surasiw u ni u danjɛ bɔ ɲɔgɔn jamana surasiw ka se ka jɛ ka munumununsaliw kɛ ɲɔgɔn fɛ opération mixte o tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso surasiya ani faransi surasiya bɛ se ka don ɲɔgɔn na ka munumununsaliw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min i n'a fɔ faransi Force Barkhane ni Mali kɛlɛcɛw bɛ ka min kɛ ni o bɛna kunjɛ sɔɔni n'a kunjɛra faransi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Force Barkhane ni Niger de fɛnɛ bɛ a daminɛ mai kalo nata la Roch Marc Christian Kabore b'a fɛ o ɲɔgɔnko fɛnɛ ka kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ Burkina jamana ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ a ka di a ye faransi ka a dɛmɛ surasiya nasira kan min bɛ se k'a to a ka surasiw ka dɔntaw bɛ se ka kawuriya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna don nataw la a tɛna mɛn bilen kɛlɛbolo camanw de bɛna bɔ Burkina Faso jamana fɛ minnu ka donta bɛna kawuriya faransi kɛlɛcɛ jolenw fɛ maa kɛmɛ sigiyɔrɔma caman surasiw la olu de bɛna bɔ formation in numɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Burkina surasiya kɔnɔ u k'a ma ko force spéciale kɛnɛya bɛnna k'u ka Roch Marc Christian Kabore b'a fɛ faransi jamana ka Burkina Faso jamana dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kuranko bɛɛ la kalanko fɛnɛ bɛɛ la euro wari $400 ni $60 ani $1 faransi bɛn'o de bɔ k'o kɛ ka Burkina Faso jamana dɛmɛ a bɛna kɛ sababu ye ka yɔrɔ dɔw jɔ kuranko ta fan fɛ kuran minnu lasulu ye tile o n'a ɲɔgɔnnaw o euro wari $460 ni $60 ani kelen fɛnɛ na euro wari $80,000 o fɛnɛ bɛna don Burkina Faso faba waga dilali da fɛ ni ka ɲɛda cɛɲɛ k'a kɛ tɛtinɛkunni ye sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ action sociale des jeunes ka bɔ Bamakɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka jeunes la faamuya ka se ka u ka cɛsiriw bonya ka wuli ka jɔw bonya cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na walasa Mali dolantigiw a bɛ bisibasa min na u ka se ka nɔgɔya i n'a fɔ komi a laɲininen don Mali jamana ma ɲɛmaaw fɛ cogoya min na Isufu Kulubali Sherifila Jabarani so tɔgɔ la a tun bɛ kɛnɛ kan Mali kotu kelen bɛ ni ka kulu min sigi bi senandonanti kɔɲaw ɲɛbɔli kama n'an k'a ma ko comité provisoire de normalisation o ni diɲɛkuluba min ka baara ɲɛsilen don senandonanti kɔɲaw welemali ma n'an k'a ma ko fédération internationale de football association o bɛ kiribulon na kiri min bɛ ka kɛ bi an bɛ yɔrɔ min na Lausanne-kaw fɛ nɔ Susufa b'a kɔnɔ kiribulonso min yɛrɛ ka baara ɲɛsilen bɛ senandonanti kɔɲaw welemali ma n'an k'a ma ko tribunal arbitre du sport o kiri min bɛna kɛ sababu ye laban na gɛlɛya min bɛ Mali senandonanti kan ni ka a gɛrɛndɔw bɛɛ lajɛlen wuli min bɛ kɛ sababu ye Mali senandonanti kelen bɛ ni ka gɛlɛya min sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ wali kelen Mali kɔ kan ni ka bɛɛ lajɛlen duga da kelen na walasa ni ko gɛlɛyaw wuli Mali den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ni k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ni ka jɛrɛw sigi jɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye ni ka kunnafoni di kɛ bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen ka filɛli kɛ fankelenw fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ kɛ sababu ye ni ka bɛn sabati an ka senandonanti kɔnɔna na o de kama kulu min bɛ n'o kama ko action sociale ale ye jɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan walasa ni ka laseliw kɛ a ye mɔgɔw wele baasi t'a la a ye mɔgɔw wele kun wɛrɛ tɛ ka mɔgɔw kana an ka fara ɲɔgɔn kan ka CONOR supporter ka gouvernement ka décision ka supporter ka soutenir vraiment a bɛ waati damadɔ bɔ problème bɛ Mali balontan kɔnɔ ni gouvernement ye décision ta o gɛlɛya in k'o wuli ka bɔ yen ne hakili la n'i ye maliden ɲuman n'i ye fasoden ɲuman ye a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka o décision in k'a labato k'a jukɔrɔma tunti pour que a bɛ sira sɔrɔ donc o hukumu kɔnɔna de la an ye Mali pili sportifs les acteurs du football mɔgɔ o mɔgɔ n'i da i balontanko kuma na k'a bɛɛ lajɛlen wele u ka na an ka kuma fɔ o de tun ye jama wele kun ye hakili la caman fɔra meeting kɔnɔna na kumaw kɔnɔna na caman fɔra mais ne kɔni ka appel ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnya k'a lancer Jababa hali bi Mali balontan a ma tiɲɛ fɔlɔ a bɛ se ka dilan Mali balontan ma tiɲɛ a bɛ se ka dilan mais an b'a ɲini gouvernement fɛ u ye CONOR mun sigi ka CONOR soutenir u ka se ka Coupe du Mali kɛ ni Coupe du Mali kɛra championnat b'an sɔrɔ Coupe du Mali kɔnɔna na o y'an ka laɲini dɔ ye gouvernement ka dɛmɛ financement la pour que Coupe du Mali tali bɛ daminɛ n'o tali daminɛna décision mana wuli
championnat bɛ se ka continuer k'an sɔrɔ Coupe du Mali bɛ ka taa ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu fana ko k'u ti tigi Konare ka décision kɔ an b'a ɲini u fɛ hali bi a ma tɛmɛ ministre tora a nɔ la tase ye Konare reconnu a tɔ ye fɛn kelen mun ye yan'o ka prononcer mɔgɔw kana a ɲini ka don gɛlɛya kɔnɔ ka don sisan n'u donna ɲɔgɔn fɛ an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ Mali ballontan bɛ sira sɔrɔ an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la. Denmisɛnnin comité de soutien au Konor mun bi yan nɔ n'u y'an invité m'olu de fo fɔlɔ k'u waleɲuman dɔn parce que u y'a faamu tiɲɛ bɛ faamu na anw nana ka kunnafoni dɔw de d'u ma u ka se k'a faamu ko mun bɛ ka kɛ Zurich sisan en Suisse ko mun bɛ na to Mali ballontan in bɛna bɔ suspension na an nana de k'u hakili sigi k'u encourager k'u féliciter u bɛ baara mun na u ka tɛmɛ a sira fɛ comme an bɛ TAS la diɲɛ ko organisation de don mɔgɔ dɔw bɛ k'u occuper TAS problème na n'olu tilara de u bɛ compte rendu kɛ ne ye ne bɛ se k'a da mɔgɔw tulo kan mais u bonya kama ani u ka baara kɛcogo kama ne b'a ɲini aw fɛ an k'an muɲu dɔɔni n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn c'est que an bɛ kunnawolo sɔrɔ a la n'Ala sɔnna. Walasa Mali sinandolanci ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ a tɛ ɲa fo bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka kan kelen fɔ o min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali sinandolanci kisi gɛlɛyaw caman ma ani gɛrɛndɛw minnu talen bɛ ni k'a sɛgɛrɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce ka ɲɛmadali la laseli nata ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce.